Cherifula télé lajɛbagaw an ka foli b'aw ye. Siraba kumakan na bi ani monsieur le ministre des Transports mun ɲɛsinen don taa ni ka segin kow ma, ministre mun ɲɛsinen don taa ni ka segin kow ma, an n'o de bɛna bi Siraba kumakan jɛmukan na bɛn ɲɔgɔn fɛ ka se ka welewelemadakan kɛ sababu ka se ka sɔrɔ accident ka se ka nɔgɔya. Mais yan'an ka kuma di ministre ma, an bɛ taa Siraba kan. Sariyaw ka nɔgɔn kojugu. Ni sariya nɔgɔyara a bɛ mɔgɔ jafarinya. Faransi a tɛ kun i la i ka fɛn jeni. N'i ye fɛn jeni siɲɛ kelen 50.000 i b'o de sara. 50.000. Anw ta ye 20 200 i b'a di police ma i bɛ taa. Fo ka yɔrɔ lajɛ ka loi gɛlɛya. Loi minnu bɛ mobilitigiw kan contravention a dɔw 150 120. Mobili bolila n'a b'o sara a bɛ sira mun ye. Fo de ko yɔrɔ lajɛ pour que minnu bɛ mobili boli la o fana ka siran. N'i y'a ye n b'a fɔ parce que n y'a baara kɛ commissaire de police à Kulikoro, directeur général de la police du district de Bamako. Donc n bɛ dɔɔnin dɔn a la. An ka loi ka fɛgɛn kojugu. Ka fɛgɛn. Sotarama bolila fɛn fɛn Bamako yan nɔ bi i b'a sɔrɔ a bɛɛ mobili kelen mɔgɔ 3 de b'a boli. A se ka permis man ɲi. Se ka permis man ɲi. Donc faut ka o lajɛ. Ni min ye mobili boli bi n'o sɛgɛnna o bɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma o fana b'a boli mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 a bɛ tɛ mɔgɔ ɲuman ye o. Siraba kibaruyaw. Ɲininkali fɔlɔ monsieur le ministre, mɔgɔ caman b'a fɔ ko n'i donna dugu kɔnɔ walasa ka se ka dugudenw hakilina dɔn ko i k'i siraba lajɛ. Donc ni siraba lajɛ circulation bɛ kɛ cogo min na i bɛ jamanadenw yɛrɛ hakilina dɔn o fɛ. An bɛ yɔrɔ min na ko bi Mali kɔnɔ a circulation tagacogo e yɛrɛ bolo a bɛ i bɛ se k'a ɲɛfɔ Mali circulation bɛ cogo di sisan an bɛ yɔrɔ min na ko bi. N b'a fɔ aw ye fɔlɔ i ni ce aw ni ce aw ni baara. A ye min kɛ a diyara n ye ka plateau d'an ma an ka se ka kuma an balimaw fɛ sira ko la ani circulation ko la o ye fɛn ɲumanba ye. I ye ɲininkali min kɛ o ye ne ɲɛ bɛ circulation la bi a bɛ cogo min i hakili b'a la a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ sisan an bɛ kuma kelen da k'a fɔ courtoisie dans la circulation. O kɔrɔ ye mun ye? O kɔrɔ ye n'i bɛ circulation la i kan k'i muɲu, i kan ka sabali, i kan ka mɔgɔ wɛrɛw faamuya parce que circulation bɛ comme famille de. Sira ninnu an b'o sira ninnu kan an bɛɛ de b'a kan. Dɔw bɛ ka taa dɔw bɛ ka na. Donc ne ɲɛ bɛ circulation la bi aw yɛrɛ b'a dɔn ko accident caman bɛ kɛ Bamakɔ yan. Bamako kelen tɛ dɛ a bɛ kɛ dugu wɛrɛw fana la mais Bamako ta de ka ca parce que jamana min bɛ Bamako a tɛ dugu si la Mali la bi. Don o don i tɛ se ka tile kɛ kabini sɔgɔma fo fitiri fɛ k'a sɔrɔ i ma pompiers kan mɛn siɲɛ 10 wa siɲɛ 15. O bɛɛ ye mun ye accident de. Accident minnu bɛ kɛ tɔw bɛ to a la Ala k'an kisi o ma tɔw bɛ u sen kari. Tɔw bolo bɛ kari tɔw bɛ kɛ handicapé à vie. Donc o de bɛ ka kɛ sisan o bɛɛ ye mun ye o bɛɛ ye parce que mɔgɔw fɔlɔ u tɛ code de la route sariya parce que sira ani circulation sariya b'a la a bɛ fɔ a ye ko code de la route a bɛ fɔ mɔgɔ caman b'a dɔn ko priorité à droite ko in o bɛ yen fɛw fana bɛ yen. Code fana fɛn caman bɛ an bɛ sɛbɛnni dɔ kɛ goudron kan olu fana ye panneau ye fɔlɔ mɔgɔw tɛ o jate mɔgɔw n'i ma sariya jate ne t'a dɔn i bɛna i yɛrɛ lakana cogo min. Filanan mɔgɔw bɛɛ de kɔrɔtɔlen don mɔgɔw i bɛ moto kan i bɛ mobili kɔnɔ
a ka fisa déjà mais n'i bɛ mobile kɔnɔ k'a fɔ i yɛrɛ b'a dɔn i kɛlen tɛ sira kan i b'a fɔ ka taa 150 à l'heure ou bien 125 140 150 à l'heure 160 à l'heure duguba in kɔnɔ mɔgɔ caman bien bɛɛ bɛ sira kan e yɛrɛ b'a dɔn ko o man ɲi mobile fana ye nege de don i bɛ se ka bɔ so a bɛɛ ka ɲi mais i bɛ circulation la frein bɛ tiɲɛ ou bien fɛn wɛrɛ b'a sɔrɔ ou bien mobile sen a bɛ kari a bɛ ci o fɛn caman bɛ se ka kɛ n'a kɛra i tɛ se k'a contrôler a bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ i t'a dɔn a bɛ taa yɛlɛ mɔgɔw kan ka to sen kari ka dɔw bolo kari ka dɔw fa yɛrɛ o man ɲi mototigiw fana n'u bɛ yɛlɛla moto kan bi aw ɲɛ b'a la denmisɛnninw u bɛ hali moto fana bɔ yɛrɛ k'a fili parce que u b'a fɔ k'u tɛ siran ko u b'a lajɛ ni si b'u la wa si t'u la u bɛ vitesse ta u tɛ panneau respecter panneau dun n'i m'a respecter ne min bɛ bɔ i numan bolo fɛ a bɛ ne kɔnɔ ko priorité ne bɛ ne de bolo i fana a b'i kɔnɔ ko priorité de b'i bolo an bɛɛ bɛ na vitesse ba la an bɛ na ɲɔgɔn kan fɛnkɛ tamponner n'a ye ɲɔgɔn tamponner min bɛ bɔ a la bɛɛ b'a dɔn bon ni mototigiw ni mobilitigiw minnu b'u sen kan d'abord an bɛɛ mɔgɔ o mɔgɔ min bɛ mobile kɔnɔ wa i bɛ moto kan i kan ka mɔgɔ minnu bɛ taama a bɛ f'u ye ko piéton an kan k'u bonya a ka di bɛɛ ka mobile sɔrɔ a ka di bɛɛ ka moto sɔrɔ n'i ma mobile sɔrɔ i ma moto sɔrɔ i kan ka bonya an bɛɛ ye kelen ye dɛ an bɛɛ ye kelen ye ala ye garijɛgɛ min d'i ma n'a m'a di i teri wɛrɛ ma ou bien i balima wɛrɛ ma o kɔrɔ tɛ i ka fisa n'a ye dɛ donc an kan k'u bonya mais olu yɛrɛ u kan k'u hakili sigi parce que mɔgɔ minnu bɛ circulation kɔnɔ a bɛ comme famille kelen ou bien dugu kelen mɔgɔ ɲumanw b'a la mɔgɔ sabalilenw b'a la mɔgɔw b'a la min hakili bɛ wuli min dusu ka bon donc fɛn caman bɛ mɔgɔw b'a la u bɛ dulon min yɛrɛ ka don circulation kɔnɔ donc ne kɔni hakili la n'i b'i sen kan i tɛ mobile la i tɛ moto la i b'a lajɛ fɔlɔ kana fɔ droit b'i bolo dɛ i b'a lajɛ min bɛ se k'i kisi k'i yɛrɛ lakana o de ye fɔlɔ ye donc an kan k'u bonya mais olu yɛrɛ kan ka sabali u kan ka sabali n'i bɛ sira traverser i b'a lajɛ à gauche i b'a lajɛ à droite i b'a mesurer est-ce que n bɛ se ka tɛmɛ ka sɔrɔ mobile in ou bien moto in ma se ne ma o de ka ɲi bon dɔw fana bɛ yen o ye mototigiw u bɛ moto boli Mali la sisan aw b'a dɔn bɛɛ bɛ moto san mais mɔgɔ si n'i y'a ye a bɛ moto san a tɛ casque san mɔgɔ caman bɛ n'u binna n'u banana u kunkolo fan fɛ c'est très dangereux don dɔ la a ka ca ala fɛ a tigi bɛ to a la alors que ni casque b'a tigi la hali n'a binna kan ne m'a fɔ k'a tɛ se ka bana dɛ hali n'a banana peut-être que a tɛ juguya o de y'a to an b'a fɔ don o don mɔgɔw ka taa u ka n'i ye mobilette san i ka casque san casque fana kelen tɛ casque kan ka kɛ fila ye parce que moto mɔgɔ fila de bɛ yɛlɛ a kan n'i y'a don min b'i kɔfɛ n'i ye mɔgɔ ta i b'a hali a tigi fana kan k'a don mais o yɔrɔ la fana n bɛna fɛn dɔ fɔ Bamakɔ yan i b'a lajɛ souvent moto kelen mɔgɔ 4 b'a kan mɔgɔ 3 b'a kan minnu y'a dilan u y'a dilan mɔgɔ kelen wa mɔgɔ 2 de kama o de calcul kɛra mais aw nana aw mɔgɔ 3 ou bien aw mɔgɔ 4 ka vitesse ba ta o kɔrɔ ye aw ma vous ne cherchez pas à vivre de vous ne cherchez pas à vivre donc casque ko in vraiment bɛɛ kan ka hakili to a la casque ko in bɛɛ kan ka hakili to a la bɛɛ kan ka casque san a bɛ ne kɔnɔ comme hali mɔgɔ minnu bɛ moto feere u kan ka casque fara moto kan k'a feere parce que u bɛɛ kan k'an dɛmɛ parce que casque mɔgɔw b'a fɔ ko a bɛ n kunkolo tiɲɛ ou bien a cɛ man ɲi ou bien funteni b'a la mais nin bɛɛ i ka kisi ou bien i kana sa o de ka fisa n'a bɛɛ ye si a ka di ni coiffure a ka di ni funteni a ka di ni fɛn bɛɛ b'a dɔn ko ni binni kunkolo kɔni kan surtout i bɛ vitesse la ani i yɛrɛ ka force min b'i la mais a bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'i kunkolo fara ou bien ka fɛn dɔ k'i la ala k'an kisi o ma donc casque ko in vraiment mɔgɔw kan ka a ta donc Bamakɔ circulation fɛn 3 sabali muɲu ɲɔgɔn faamuya ani mototigiw ka casque san u k'a don u kana vitesse ba ta minnu b'u sen kan an kan ka hakili to olu la parce que moto t'u bolo mobile t'u bolo
u dun u kan ka bɔ parce que bɛɛ bɛ taa i ka haminako ɲɛnabɔ i bɛ taa i ka affaire la donc i se ye min ye i b'o de kɛ mais c'est pas parce que an bɛ moto kan ou bien an bɛ mobile kɔnɔ an bɛ yɛlɛ u kan parce que mɔgɔw fana don an bɛɛ ye kelen ye a ka d'u ye u ka mobile sɔrɔ mais n'u ma sɔrɔ an kan k'u bonya ala ka bɛɛ sago k'i ye mais circulation ko in ye fɛnba de n'an sera ka ɲɔgɔn faamuya an sera ka an hakili sigi ka circuler kosɛbɛ ka circuler ka taa an ka affaire ɲɛnabɔ ka sɔrɔ an ma se ɲɔgɔn ma o de ka ɲi parce que min tora la a tora la ala ka hinɛ a tigi la mais min y'a faga a bɛ to i hakili kɔnɔ i ka diɲɛ bɛɛ de tiɲɛna parce que i b'a dɔn k'i ye mɔgɔ faga surtout n'i y'a faga ni tɔɲɔ ye donc o de ne b'a fɛ ka o de fɔ sisan. Ok, monsieur le ministre, juma tɛmɛnen dɔrɔn an y'a ye i taara université la i ye casque caman di i ye livre di fɛn caman kɛra yen nɔ o kɔfɛ kunun dɔrɔn i ye Bamakɔ mɔgɔkɔrɔbaw wele Bamakɔ tigiw wele i ye diinɛ ɲɛmɔgɔw wele i ye dugutigiw wele ka sigi a sigi in bɛɛ kun tun ye ka se ka mɔgɔw wele ka taa accident ko bɛ nɔgɔya cogo min na a kun tun y'o ye anw yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan casque dira o kɛnɛ fana kan monsieur le ministre ɲininkali mun bɛ ne bolo k'a k'i la sisan o ye de est ce que ni a danna casque dili ma sanction ma kɛ foyi ma kɛ est ce que mɔgɔw bɛna sɔn casque donni ma parce que wagati dɔ kɛra casque kɛra diyagoya bɛɛ tun b'a don ani ceinture de sécurité mun y'a to bɛɛ sɔnna k'a don wagati la est ce que sisan olu procédure kelen tɛ se ka kɛ walasa casque mun bɛ ka di mɔgɔw ma tan a ka se ka doni ka se ka kɛ diyagoya ye accident ko in bɛ se ka nɔgɔya komi a b'a dɔn jɛmukan in ka amina tɛ foyi ye accident nɔgɔyali ani fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ na n'o ye an b'o de ɲini jɛmukan in kɔnɔna la monsieur le ministre est ce que aw tɛ se ka fɛɛrɛw tigɛ mun bɛ se k'a to mɔgɔw bɛ se ka wajibiya ka casque donni ni ceinture donni kɛ. o kɔrɔ ye an k'a kɛ loi ye parce que n'a kɛra loi ye a bɛna kɛ diyagoya ye mais hali n'a bɛna kɛ loi ye a ma kɔ ye fɔlɔ mais dɔɔni an bɛ sensibilisation de la fɔlɔ an bɛ ka kuma mɔgɔw fɛ k'u lafaamuya e yɛrɛ y'a fɔ sisan ko kunu ani Bamako famille fondatrice Ɲare Ture ani Dravew ani Bamako coordinateur dugutigiw ani Recotrade mɔgɔw ani Haut Conseil islamique société civile mɔgɔw an n'u bɛɛ kumana parce que an b'a fɛ u bɛɛ k'an dɛmɛ an ka kuma an kana sɛgɛn an ka kuma mɔgɔw fɛ an bɛ sensibilisation kɛ ka information ni formation kɛ an bɛ kuma chauffeurw fɛ an bɛ kuma moto bolilaw fɛ an bɛ kuma minnu bɛ u sen kan an bɛ kuma u bɛɛ fɛ mais ne m'a fɔ ko a tɛna kɛ diyagoya ye parce que hali n'a kɛra diyagoya ye mais n'i y'a kɛ diyagoya ye pour que mɔgɔw ka se k'a yɛrɛ vie kisi k'a yɛrɛ lakana i ma fɛn jugu kɛ donc an kɔni baara ye min ye bi an bɛ sensibilisation de la an bɛ information de la mais an b'a dɔn a laban ye mun ye a laban ye moto kan ka boli ni casque ye mobile mutigi n'i b'a boli kan ka ceinture don o ye diyagoya ye minnu y'a dilan mobile dilanlaw u ye ceinture kari u ma k'a la fu o moto dilanlaw u ye casque dilan u ma dilan fu o donc a bɛɛ dilanla pour que a ka se ka utiliser a utiliseri fana o bɛ mɔgɔw lakana u bɛ mɔgɔw lakisi u b'u kisi fɛn jugu caman la donc sisan ni période in tɛmɛna sensibilisation ye an tɛna an sigi k'a lajɛ an ye min kɛ an b'a évaluer n'a kan ka kɛ diyagoya waati min minnu kan k'o dɔn k'a apprécier an bɛɛ b'a la an b'o apprécier wa an bɛna kɛ a kɔni hali n'a kɛra diyagoya ye jugu tɛ fɛn jugu tɛ ne e yɛrɛ y'a fɔ sisan fɛn juguman tɛ o parce que an b'a kɛ dɔrɔn pour que ka maliyɛnw sauver u yɛrɛ la ça c'est important donc loi ko in décision ko in a bɛ na dɔɔni mais ne hakili la an tɛna se aw ma yanni an ka se a ma mɔgɔw bɛɛ b'a faamuya parce que bɛɛ b'i yɛrɛ fɛ bɛɛ b'a fɛ mɔgɔ si t'a fɛ i k'i bana ou bien i ka kɛ handicapé à vie ou k'i yɛrɛ faga fu mɔgɔ si t'a fɛ donc an bɛ ka kuma an tɛ segin o kuma la parce que an ka baara y'o de ye président de la république y'an bila ci la a y'an bila ci min na o y'o de ko vraiment a y'a kɛ cogo o cogo maliyɛnw ka hɛrɛ bɛ sɔrɔ fɛn min na a y'a kɛ mais hɛrɛ hɔrɔnya kɔnɔ donc an b'o baara de la bon n'a sera waati min an b'a dɔn ko kuma tɛ se k'a ɲɛnabɔ
ni kuma tɛ se k'a ɲɛnabɔ i b'a dɔn i den n'a ye fɛn jugu kɛ i kuma n'a fɛ bi i kuma n'a fɛ sidi i kuma n'a fɛ sinikɛnɛ don dɔ la i b'a bugo donc n'an b'a dɔn ko kuma tɛ se k'a ɲɛnabɔ sensibilisation tɛ se k'a ɲɛnabɔ a wajibi a kɔrɔ ye a bɛ n'a kɛ wajibi ye loi ka kɛ a la ni loi kɛra a la loi kɔni bɛɛ b'a dɔn min don tubabu b'a fɔ nul n'est censé ignorer la loi donc n'a kɛra loi ye waati min mɔgɔ mɔgɔ min bɔra moto kan hakili casque t'i la e yɛrɛ b'a dɔn min don n'i bɛ mobile boli ka sɔrɔ ceinture t'i la i b'a dɔn min don mais ne hakili la an ma sɔn ma fɔlɔ an bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn faamuya sans que an kana taa à des méthodes énergiques. Monsieur le ministre, e yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ usagers ye Bamakɔ motobolilaw n'a mɔbilibolilaw a n'a sennamatigiw ye walasa accident ba min bɛ Bamakɔ kɔnɔna Mali yɛrɛ kɔnɔna la caman bɛ se ka bɔ accident. Ne bɛ min fɔ an balimaw ye bɛɛ ye motobolilaw mɔbilibolilaw minnu b'u sen kan u bɛɛ ye kelen u bɛɛ ye maliyɛnw de an hami ye min ye u bɛɛ ka to hɛrɛ kɔnɔ hɔrɔnya la donc ne bɛ mun ɲini u fɛ n'i bɛ circulation la an bɛ circulation na an ka ɲɔgɔn faamuya an ka sariyaw respecter sariyaw o ye code de la route n'a t'i bolo n'i nana anw fɛ yan an b'a d'i ma ou bien n'i taara ANASER an b'a d'i ma a bɛ sɔrɔ yan vitesse ba ka mobile boli fo i yɛrɛ tɛ se k'a contrôler o k'a to yen téléphone n'i bɛ ka mobile boli ou bien i bɛ moto boli téléphone i k'a to yen n'i b'a fɛ ka téléphone i b'i gare yɔrɔ dɔ la i b'i ka kuma kɛ n'i kumana ka ban i bɛ tɛmɛ piéton an k'u bonya an ka piétonw bonya respectons les piétons c'est très important donc ne hakili ye min ye n'an sera k'o kɛ ka mɔgɔ ɲumanya kɛ circulation kɔnɔ ka sabali an ka ɲɔgɔn muɲu circulation kɔnɔ ne ka hakili a ka ca ala fɛ accident minnu bɛ kɛ a bɛna diminuer kosɛbɛ yɛrɛ o de n b'a fɛ ka ci min fɔ o de y'o ye. Serifula télé lajɛbaaw nin tun y'ani monsieur le ministre ye ministre des transports ye ka se ka kuma adamadenw bolimafɛntigiw fɛ walasa accident ko in bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ye kuma caman fɔ an y'a ye a ye casque diw kɛ a ye mɔgɔkɔrɔbaw wele a ye diinɛmɔgɔw wele walasa u bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka ci lase bɛɛ lajɛlen ma walasa accident ko bɛ se ka nɔgɔya bi aw ka jɛmukan na an ye nin de sɔrɔ hakɛto bɛ nin kan sali ala muhamadu.